hali bi jirikaramɔgɔ Adama Dawo an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ an y'a mɛn ko tana bɛ adamaden la ko fɛn bɛ fɛn na n'i y'o kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ka ɲɛnamaya tɛ sɔn san diɲɛ wuli cɛ ko yɔrɔ bɛ yɔrɔ n'i sen donna yen fɛn bɛ fɛn na ni e y'o kɛ ko i ka ɲɛnamaya bɛ tiɲɛ i bolo a bɛ kɛ a bɛ se ka kɛ a waatinin kɔnɔna la walima i ka ɲɛnamaya bɛ tiɲɛ sani i ka diɲɛ wuli cɛ est ce que tanako kuma in ye tiɲɛ ye est ce que tiɲɛ don tana bɛ adamaden na wa alihamdulilayi ne balimakɛ i ka kuma in diyara n ye kosɛbɛ parce que a bɛ fɔ nin ma dɔnnikɛyɔrɔ a bɛ fɔ nin ma mɔgɔ bilasirayɔrɔ aw ka min diya in ka ɲi kojugu n'i ye ɲininkali kɛ adamaden tana na tana ye tiɲɛ ye mais an ka jamana ninnu na taamasiyɛn ani tana tɛ kelen ye fo mɔgɔ k'o fana faamu muso dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a kan ka jan ni k'a biri dɔɔnin an ka mɔgɔ dɔw ko a bɛ fɔ muso ma ko kaburu filɛmuso kaburu olu tɛ tiɲɛ ko kaburu ko kaburu filɛmuso ko n'i y'o furu ko i bɛ sa olu tɛ tiɲɛ i y'a faamu o to yen dɔ bɛ yen sen ŋana k'a dabiri cogoya dɔ la an ka mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko n'i y'o ta ko i tɛ fɛn sɔrɔ olu fana tɛ se ka kɛ ne balimakɛ yanni e ka taa bɛn ni muso tere ye min tere man ɲi e de tere de tiɲɛna n'o tɛ i tɛ bɛn n'a ye cɛ de tere ma ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye tiɲɛ b'an ka ninnu e kelen tɛ cɛ ye o an ka sisan ni mɔgɔw ye ne Adama su k'an lamɛn an ka jamanaw bɛ bɔ ko dɔw kɔnɔ ni Ala sɔnna siga t'o la hali ne yɛrɛ dɔ ye a ma mɛn a n'a muso tɛ ka bɛn ko kabi ale ye muso furu ko ale ka fɛn bɛɛ bɛ ka tiɲɛ ko dɔ ko ale ma ko muso tere man ɲi pour que cɛ yɛrɛ parce que cɛ in ye senfɔ ye miyankaw ni senfɔ b'o tulonkɛ kɛ pour que cɛ yɛrɛ dusukun ka lafiya a taara baro kɛnɛfɛ taara baro kɛnɛfɛ ka kuma in fɔ ne ye ne ko n balimakɛ ne bɛna min fɔ ye kana jigin muso la muso ma fɛn kɛ wa muso ma surunya ka fɛn kɛ e de gɛrɛsɛgɛ de tiɲɛna n'i gɛrɛsɛgɛ tiɲɛna sababu o sababu bɛ na ni labijarabi jugu ye pour que k'i mako sa o sababu de bɛ na hali ni muso in tere man ɲi i bɛ taa sɔrɔ e de gɛrɛsɛgɛ tiɲɛ hali ni e kuma muso in furu ni problème tun b'i sɔrɔ siga t'o la i y'a faamu a ko bon tiɲɛna miyankɛ ye min fɔ o ye tiɲɛ ye mais mun bɛ ne bɔ a kɔnɔ wala sisan i kumana n'i kɔni sinna nin ma n y'a ka dolo lajɛ k'a ye tiɲɛna a ye muso min ta ani muso in tɛ furu ɲɔgɔnma ye muso in ɲɔgɔnna cɛw bɛ yen u bɛ se k'a ta u bɛ nafolo sɔrɔ u bɛ den sɔrɔ mais ale ka qualité la ale man ka muso in ta o fɔlɔ ye mun ye n'a fɔ kuma daminɛ ne ko n ko dolo ka kɛ naani ji ni tasuma n'i y'olu fara ɲɔgɔn na n'hali ni furu jara den tɛ sɔrɔ ou bien ni den sɔrɔla kɛnɛya tɛ sɔrɔ ou bien ni kɛnɛya sɔrɔla nafolo tɛ sɔrɔ ni nafolo ni fɛn ninnu bɛɛ sɔrɔ kamanagan dɔ tun bɛ kɛ yen ji ni tasuma tɛ fɛn kelen ye donc an ka cɛkɔrɔba tun bɛ nin de ɲɛɲini ka furu kɛ a bɛ fɔ o de ma tanamako i y'a faamu ne balimakɛ maa min bɛ yen ni kalo jɛra ni i bɛ ka fɔ ɲɔgɔnya kuma mɔgɔw ka hakɛ to fɛn dɔw tɛ se ka ɲɛfɔ fo i ka tɛmɛ sira dɔw fɛ parce que an b'a fɛ ka mɔgɔw bɔ fili kɔnɔ ni maa minnu bɛ musoko kɛ kalo jɛ la a ka ca ala fɛ ala b'i sɔn fɛn fila de la yefuge bɛ sɔrɔ o kɔnɔ namara fasugu dɔ bɛ sɔrɔ o kɔnɔ o ye tanamako dɔ ye kalo gɛn ne m'a faamuya kalo i n'a fɔ ni kalo jɛra ka musoko kɛ kɛnɛma kɛnɛma o tɛ kɛ man ɲi a filanan ye mun ye tuma min na mɔgɔw ma da n'i ma fara ka musoko kɛ a bɛ dagbara wolo lase adamaden ma ma nin yɔrɔ faamuya ka ɲɛ mɔgɔw ma da ka ɲɛ i n'a fɔ fitiri ni safo cɛ maa minnu bɛ musoko kɛ nin waati ninnu kɔnɔ ni ala ye sɔn den na a caman ye bobo b'u la den minnu bɛ daji bɔn b'u la o lagalagatɔ o caman bɛ sɔrɔ o de fɛ o to yen maa minnu bɛ ka fɔɲɔgɔnya kɛ ni muso ye k'a sɔrɔ koli b'a la olu caman de bɛ yefuge fana sɔrɔ ka jɛni muso ye k'a to jour la ayiwa basi tɛ mais an b'u bɛɛ to an bɛna adamaden jumɛn yɛrɛ de bɛ adamaden gɛrɛsɛgɛ cɛ ko tan bɛ yen adamaden tana ye tana 50 de ye an b'a ɲini aw fɛ nin yɔrɔ in na a ka ja sɛbɛkɔrɔ cari ka da kan bi ta ye kɛnɛ ko de ye adamaden tanaw de bɛ ka fɔ aw ye a sɛbɛkɔrɔ cari ka da kan ni nafa ka bon aw ma ani jiri karamɔgɔ Adama Dawo de bɛ ɲɔgɔn bolo n'a mako b'a ka nɛgɛjuru sira la a y'a ta an ka ja dugu ma Adama an ka taa ne balimakɛ ko tan bɛ yen n'i b'a kɛ fo e ka sa
kamanagan tɛ ban i la Hey! ko tan bɛ yen Ɔhɔ. n'i b'a kɛ fo i ka sa e tɛ kɛnɛya Mm. ko tan bɛ yen n'i b'a kɛ fo i ka sa e tɛ ɲɛsuma sɔrɔ Hey! adamaden tana 50 don Eh, ne balimakɛ fɛn fɔlɔ Eh. farafinaya Ɔhɔ. hakili to bɛnkan na Bɛnkan. bɛnkan man ɲi dɛ Bɛnkan. bɛnkan man ɲi hali Ne ni e bɛnna fɛn dɔ la, Voilà. a don si la ne k'a bɔ a. a man ɲi dɛ ale de bɛ adamaden caman mako sa Alahu akbar. i y'a faamu bɛnkan de ye Ka kow waleya. wala o de kosɔn Ɔhɔ. mɔgɔ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ layiru fɛ kojugu Hey! bɛnkan man ɲi Ayiwa. bɛnkan Ɔhɔ. hakili to a la Kelen. i y'a faamu Ɔhɔ. ne balimakɛ Ɔhɔ. an bɛ na dɔɔnin fɔ an balakaw ye Musow. maa min bɛ muso bamu Ɔhɔ. ka sin don a da Ɔhɔ. ka to ka taama Ɔhɔ. n'o den kalite taara jamana kɔnɔ a tɛ segin Muso min bɛ denw lamɛn bamu. ma tila Ɔhɔ, ayiwa, an ka taa. n'a taara jamana kɔnɔ Ɔhɔ. a tɛ segin a tɛ fa dɔn a tɛ ba dɔn Eh! olu de bɛ nafolo sɔrɔ ka kɔfa sugu bɛɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ k'a ba to yen k'a fa to yen Jota, nin yɔrɔ in hakɛ to. Muso minnu bɛ o denw bamu o kɔ la, walima ka den ta k'a don Wala. o kɛrɛ na, Ɔ, ka to ka sin di o ma, ka to ka taa. ka to ka taama n'o ye. o ye cɛjuguba de ye Musow, an ka taa. i y'a faamu Hey! o to yen Ɔhɔ. muso min bɛ yen a bɛ den bamu ka den sen pan ka bɔ kɔfɛ Eh! ne balimakɛ Den bamunen kɔ, Sen- den sen fila bɔlen don. Wala. O t'a kuru ka don bamunan kɔnɔ. wala den fila bɔlen don ka jigin ne balimakɛ maa o maa ka den bamu cogo de y'o ye Ɔhɔ. olu denw fasugu de ye muso tigɛla waaniw de ye Sunkurutigɛlabaw, olu tigɛla baw kakalaw, wala malangolobaw muso ko fan fɛ. i y'a faamu mɔgɔ k'a kɛ to parce que fo an ka fɛn dɔw ɲɛfɔ an ka fɔ N'a ma fɔ a tɛ ɲɛ i koyi. y'a faamu Hey. olu fana man ɲi musow b'u min kɛ o ye kojuguba de ye Cɛ caman b'o o kɔnɔ dɛ. Hali kameraman yɛrɛ ne bɛ ka sigi ale ka ko la. i y'a faamu Ɔhɔ, an ka taa. Bon, o to yen Ɔhɔ. parce que fo an ka fɛn dɔw fɔ mara tiɲɛna a tiɲɛna bɛɛ de fan fɛ koyi mara tiɲɛna bɛɛ de fan fɛ Ɔhɔ. fo an ka jija ka jija cogo bɛɛ la ka mara kɛ ka ɲɛ o la minnu bɛ bɔ an kɔ la an bɛ se k'u langa Siga t'o la. i y'a faamu nka mara mana kɛ e min yɛrɛ ye cɛkɔrɔba ye Ɔhɔ. e y'o ye e ko sisan denw kɔni man ɲi sisan denw man ɲi e yɛrɛ sisan mɔgɔ de E ye mun dilan? Voilà. E ye mun k'i den ye? Non, an k'o de bɔ yen Ɔhɔ. an ka jija ka denmisɛnw labɛn pour que u ka se ka yira sini Tiɲɛ don. i y'a faamu An ka taa. i y'a faamu wa ne balimakɛ Ɔhɔ. a filanan ye mun ye maa min bɛ gɛrɛsɛgɛ ɲini i n'a fɔ nafolo ɲinan kana sɔn habada ka dumuni dun a tobiyɔrɔ la Dumuni tobi yɔrɔ. ne balimakɛ K'a dun o yɔrɔ la. o bɛ waritigi ma ho sari Cɛ caman b'o kɛ dɛ. Cɛ caman b'o kɛ dɛ. o man ɲi o bɛ na ni fitinɛ ye kamana ka sara jugu dɔ bɛna cunna k'i ka nafolo bɛɛ ban Hey! o bɛ kɛ i y'a faamu o kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Ɔhɔ. mɔgɔw ka jija ka hakili to kulusi don cogo la e ma ne ɲininka O ye cɛw ye dɛ. a ye n lamɛn dɛ Kulusi don cogoya. kulusi don Eh, cogo don cogoya wɛrɛ b'o la an ka don ka tɛmɛ kɔrɔ dɔrɔn yɛrɛ kɔ. bɛ kulusi kan n'a fɔra ko kulusi Ɔhɔ. o yɛrɛ kɔrɔ O kɔrɔ ye jumɛn ye? wala ko cɛ ka jija ka kuru a si kan a kana to a si ka yɛrɛkɛ o de ye kulusi ye an bi I kuru i si kan. Voilà. Kulusi. wala I kuru a kan. i kuru a kan Hey! si tɛ tulonkɛ ye Eh! i kuru i si kan o de ye I nali. fɔlɔ mɔgɔ ma tɔgɔ ninnu da gansan dɛ ne balimakɛ maa o maa bɛ kulusi don ni feerela i ka kulusi don t'a la ka bɛn don o don yanni lahara jɔ tun kɛ e den tɛ yira Han? ma ɲi lamɛn dɛ I ka to kulusi don la. I sen ka feere ka ban bɛ dugu ma. aa o ma ɲi dɛ ayi o ye ko cɛjuguba de ye Alahu o akbar. ka hakili t'o la o ma ɲi Ɔhɔ. i y'a faamu Donc n'i bɛ kulusi don dɔrɔn i k'i sigi k'a don. min ka ɲi kulusi don na i b'i sigi k'i ka kulusi don e ka to ka i ka denmisɛnninw lajɛ den o den bɛ yen n'i y'a ko su fɛ n'a bolila ka taa sigi dilan ka kulusi don walayi o de baw bɛ mara mɔgɔ den t'o ye o An ka taa. ne balimakɛ Ɔhɔ. mɔgɔ den t'o ye o ka bɔ yen n'i nana i b'a fɔ k'an ka kuma adamadenya Adamadenw tana. adamadenya de bon an tɛ ni jate o de bɛ k'an sɛgɛn toujours an ka cɛkɔrɔba dɔ kunun bɛ yen den o den b'a fɛ a b'a fɔ nin den nin ka ɲɛnama bɛ kɛ tan wa a bɛ taa laban tan wa a bɛ kɛ ten tamasiyɛnw den bɛɛ b'a ka tamasiyɛn jira k'a ban i y'a faamu ne balimakɛ n'i ka denw sigira n'u bɛ dumuni kɛ e ka den ninnu kɔlɔsi den min bɛ minɛn
bɛɛ san pewu ka tigɛ bɛɛ nɛm ka sɔrɔ ka taa tigɛ ko aw bɛɛ bɛ dulon o de la Hey! kuma in lamɛnɛ tulonkɛ tɛ yen an bɛ ka dɔɔni kuma de ko dɔn kuma de i y'a faamu ne balimakɛ i ka denw kɔlɔsi n'u bɛ dumuni kɛ yala mɔgɔ dɔw bɛ yen o bɛ boloŋa 4 don ka kumaba bɔ fɛngɛ kɔfɛ n'i ka boloden kumaba bɛ turu duguma dumuni bɔtɔ la e tɛ se i yɛrɛ kɔrɔ mɔgɔ de b'e ta mɔgɔw ka nin ko in kɔlɔsi kosɛbɛ Allahu akbar. i y'a faamu ne balimakɛ Jiri karamɔgɔ Adama Dawo. n'i y'i ka denw kunu sufɛ sɔgɔma fɛ e ka taa jɔ k'u lajɛ min bɛ tile ka taa ɲɛ ko i jigi ko kan min bɛna jɔ soda la k'a yɛrɛ sama dayi Batara den don. ne balimakɛ an ka ko ɲɛɲini ka ko dɔn Inna lillahi. farafina an dɔnna ni danbew de ye an dɔnna ni hɔrɔnya de ye an dɔnna ni cɛsiri de ye an ye ko bɛɛ kɛ ten min yɛrɛ de ye anw bila ereta la ka an sɛgɛn an nana ɲɛbɔ bilen minnu fɛ an ma kɛ olu ye Warabilenw. an ta taara fana Tubabubilenw. tubabubilenw Kulobilenw. wala ni tɛ farafina yan danbe kun b'an fɛ yan farafina fɛn bɛɛ bi yan i y'a faamu ne balimakɛ n'an jijara kow la walayi an ka kow bɛ ɲɛ an bolo Allahu i y'a akbar. faamu Allahu akbar. yiri filɛ nin den o de bɛ yen ko a wolola a wolola don dɔ de la o. Tiɲɛ don. a wolola heure dɔ de kɔnɔ Siga t'o la. i y'a faamu a wolola dugu dɔ de la O don. wala an ka ka jija ka denw wolodon kɔlɔsi k'u ka yiri bɔ k'a d'u ma k'u ka saraka bɔ o y'u ka den ka ɲɛnamaya dilan de ye. Don nataw la an bɛna kuma denw kan. Waa. Adamadenw bange don. n'an y'o kɛ mɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ a la Kuma banna. an kana tulonkɛ kɛ denw na parce que sisan bamunan ye 2 de ye i bɛ den bamu don nata la den fana k'i bamu O don. parce que maa o maa bɛ diɲɛ kɔnɔ e bɛ ka juru sara de kɛ Tiɲɛ don. i fa ye juru don i la fakɛ nana dɛsɛ i fana jɔra ni fa ye i b'a balo i b'a furakɛ o ye juru sara de ye O don. k'a sɔrɔ e ma ŋunuma ale bɛ k'i balo i y'a faamu Adama Dawo. n'ala sɔnna A tɛ tɛmɛ o kan. An ye nin yɔrɔ ninnu faamu mais yɔrɔ dɔ bɛ yen an bɛ fɛ i ka don o kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka jɛmukan kuncɛ ni fayida dama dama ye o jumɛn ye ɲɛgɛn kɔnɔna mɔgɔ kan ka don ɲɛgɛn kɔnɔ cogoya jumɛn na i kan ka bɔ cogoya jumɛn na. ne balimakɛ ɲɛgɛn tɛ tulonkɛ kɛ yɔrɔ ye jinɛ jugu sitana jugu de bɛ si ɲɛgɛn kɔnɔ Hey! ne balimakɛ hakili to ɲɛgɛn bɔ ka ben na ɲɛgɛn kɔnɔ ben man ɲi walayi n'i ma fara ɲɛgɛn kɔnɔ ben na maaw bɛna ta ye su ta walima maaw bɛna ta ye woro karilen ta ɲɛgɛn tɛ fɛn ɲuman ye jinɛ jugu siyɔrɔ de ye ɲɛgɛn ye e k'a lajɛ maa o maa bɛ mɛn ɲɛgɛn kɔnɔ a t'a ka ɲɛnamaya kɛ fiyewu ka taa laban ni jinɛ bana ma sɔrɔ Allahu akbar. e ka ji soli e ko tɔ ka mɛn ɲɛgɛn kɔnɔ a man ɲi yɛrɛ maa o maa bɛ gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ ɲini o man ɲi gɛrɛsɛgɛ ɲini a ma i y'a faamu An ka bi muso. o kɔ tɛmɛnen kɔ maa min bɛ to ɲɛgɛn kɔnɔ ka to ka kuma o man ɲi o ma fana man ɲi parce que o fɔlɔ ye mun ye n'i yɛrɛ y'a sɔrɔ i kɔnɔma don jinɛ jugu b'i den na fo i ka sa o den tɛ kɛ maa ye ɲɛgɛn man ɲi dɛ n'an ko an bɛ kuma ɲɛgɛn yɛrɛ kan ka ɲɛ ne balimakɛ ɲɛgɛn tɛ fɛn ɲuman ye Tɛ tɛmɛ o kan. i y'a faamu wa Tɛ tɛmɛ o kan. donc fo mɔgɔw ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na ninnu tɛ tulonkɛ kɛ yɔrɔ ye ɲɛgɛn jinɛ si parce que ala taala ka danfɛn dɔ bɛ yen dibi de bɛ an n'u danfɛn cɛ o danfɛnw tɛ ye donc o fana b'an cɛla wa o ka ca i n'a fɔ bun hadamaden ka ca cogoya min na donc wulu tɛ adamaden fɛ Allahu akbar. donc wulu de bi masiba caman ta n'i ka adamaden sɛgɛn donc fo tana ko min bɛ yen ni adamaden y'o matarafa i bɛ kisi ni fɛn ninnu tɔɔrɔ la Siga t'o la. i y'a faamu Tɛ tɛmɛ o kan. ko ninnu bɛ ten Nin waati in na ka foli ta ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma jɛmukan bɛ ɲini ka se a kuncɛmayɔrɔ ma jiri karamɔgɔ Adama Dawo n'a mako b'a ka nɛgɛjuru sɔrɔ la a bɛ se k'a ta an ka ja dugu ma 82 09 99 16 Adama Dawo an bɛna don fayida de kɔnɔ an bɛ fɛ ka fayida 2 di aw ma kosɛbɛ kosɛbɛ bi jiri kan komi diɲɛ bɛɛ bɛ dɔn ni o de ye A bɛ ten. an bɛ sɔrɔ ka bi jɛmukan bila. alihamudulilayi ɔ e yɛrɛ ka yiri dɔ sɔrɔ Han? min b'i ma ho ayi kana yiri fɔ min tun ma ho yɛrɛ Ɔhɔ. min b'i ma ho yɛrɛ yɛrɛ ɲɛ an bɛ waati min na ko ka kala an bɛ kuma o kan ne yɛrɛ bɛna dɔ ta parce que ma ho ɲɛ yiri ninnu O bɛ kɛ e yɛrɛ ka bonisi ye. wala e t'u dɔn Ɔhɔ. ne balimakɛ a fɔ adama lamɛnbagaw ye a fɔ i ka page lamɛnbagaw ye ko Adama Dawo ko kamanagan min b'u la gɛrɛsɛgɛ ko gɛlɛn min b'u la degun min b'u la u ka baaraw tiɲɛna jatigɛ b'u la a ba tɔɔrɔ sisan Hey!
y'a faamu ayiwa ne balimakɛ fɛn 4 de bɛ yen Alahu Taala y'a ka dugukolo halaki k'o fɛn 4 to yen o fɛn fɔlɔfɔlɔ o ye nɔsi korokara tori juguni a fɔ o ye ko adamadaw ko u ka tori ɲini ka nɔsi ɲini ka juguni ɲini ka korokara ɲini k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn na ka tile bato yiri ɲini kuru 7 a ɲanama walima a su walima a jale walima a kɛnɛ a ye nin bɛɛ mɔsɔn de bɛ ɲini i bɛ taa marifaw fɛ i bɛ nin bɛɛ fitini fitini ɲini ka n'a kɛ yiri na k'a susu o b'a fɔ farifɛn dɔ ma ko farifɛn dunuya parfɛn dunuya ne balimakɛ nin wusulan in ne bɛ nin feere waribaw de la dɛ mɔgɔ ka lamɛn n'i ye nin lamɛn ka taa ko mago bɛ wusulan dɔ la ni wari t'i bolo i t'a sɔrɔ dɛ mais e b'a dɔn min bɛ encourager maliyɛn kɔrɔ i bɛ fɛn yɛrɛ yɛrɛ fɔ ne de y'o fɔ n ka kuma bɛɛ kɔnɔ n ko ni ne adamadaw ye dɔɔni fɔ don o don k'a tɔ to n kɔnɔ ne ma ho sira ma Ala kana ɲɛ n bolo parce que u ye n kɛlen ka mɔgɔ janfa ne tɛ mɔgɔ janfa ne balimakɛ ne bɛna a fɔ adamadaw b'a kɛ cogo min na n bɛna a fɔ ten maaw k'a ta k'a kɛ mais n'u m'a kɛ n'u taara n fɛ n bɛ taa feere u ma a banna kuma in lamɛn dɛ salaka t'a la peut-être t'a la an tɛ mɔgɔ nɛgɛ an na ta n tɛ mɔgɔ fana kan an dara Ala la an cɛsirilen wa an bɛ baara de kɛ film banna a ma ban a banna an bɛ baara de kɛ forow b'an bolo an yɛrɛ t'an ka kɔɔri forow sɛnɛ k'a ban a banna o tigi bɛna se ka nkalon tigɛ kɛcogoya t'o la an t'o kɛ o ne balimakɛ i b'a f'u ye ko tile bato yiri ni maa min t'a yɔrɔ dɔn taa sugu la i ka taa ɲininkali kɛ ko ne ma ho bɛ tile bato yiri kuru 7 la n'o y'a d'i ma i bɛ gɛrɛ marabaw la i bɛ jija i bɛ nɔsi fitini san ka tori fitini san ka korokara fitini san ka juguni fitini san ka taa bɛɛ fara ɲɔgɔn na k'a ni yiri in susu ka farifɛn dunuya ɲaman na sɔgɔma fɛ a fɔ Ala e ye ne dan ka nin fɛn 4 ninnu dan nin fɛn 4 ninnu ma malo diɲɛ kɔnɔ nin fɛn 4 ninnu ma tɔɔrɔ diɲɛ kɔnɔ Ala ne kana malo ne kana tɔɔrɔ sisi ma jɔ Ala yanni lahara jɔ don cɛ kana n gɛrɛsɛgɛ jɔ a dɔɔni kɛ tasuma la n'i ye tile 7 sɔrɔ a la n'i ma fɛn sɔrɔ n wele numéro d'u ma o ka n wele a bɛ se ka jiri karamɔgɔ Adama Daw ka nɛgɛjuru siraw ta an ka ja dugu ma 82 09 99 16 maaw yɛrɛ ka nin kɛ ni o yɛrɛ ye o ka nin tɔɔrɔ o ka nin kɛ n'o yɛrɛ dɔrɔn o ka nin kɛ i y'a faamu a filanan ye mun ye n bɛna kuma yiri kota dɔ la n b'a ɲini an lamɛnbagaw fɛ n'i y'a ye mɔgɔ ye n ka ko tiɲɛ ko in ma dilan de Ala de ma dilan a lamɛn dɛ n'i y'a ye mɔgɔ ye n ka ko tiɲɛ ko in ma dilan ne balimaw a ye Adama Daw lamɛn n bɛna kuma yiri dɔ la ne yɛrɛ b'a fɔ yiri ma o kunun ni bi ni sini kunun bi sini e yɛrɛ de y'o tɔgɔ da la ne yɛrɛ de y'o tɔgɔ da la lawa kɔrɔ a ye yiri in lamɛn dɛ a yiri fɔlɔfɔlɔ mande sunsun a yiri filanan baro a yiri sabanan sunsunfin a lawa kɔrɔ i y'a faamu ne balimakɛ i bɛ nin yiri 7 ɲini kuru 7 a bɛ bɛn kuru 9 wo 9 b'i la i y'a faamu i bɛ nin don daga la an ka jamana ninnu na yan mɔgɔw bɛ fɛn min dun k'a caya o ye malo de ye i bɛ malo koji ɲini ka taa ni yiri in tobi k'a ko k'a min tile 9 ne balimakɛ i mana siri cogo o cogo i ka baara mana tiɲɛ cogo o cogo dabali mana k'i la cogo o cogo i b'a fɔ ko Ala ko ye tiɲɛ yiri don peut-être t'a la Allahu akbar i y'a faamu jiri karamɔgɔ Adama Daw a tɛ tɛmɛ o kan donc ne yɛrɛ bɛ yiri laban d'i ma an bɛ bɔ jamukan kɔnɔ duwalen duwalen ne balimakɛ n ko i bɛ ne ka foro de kɔnɔ n bɛ fɛ ka fayida di an ka abonné bɛɛ lajɛlen ma duwalen kan voilà nin yɛrɛ ka ɲi tungadenw ma kosɛbɛ duwalen cɔnɔ ne balimakɛ fɛn dɔ bɛ yen don wɛrɛ an bɛna o fɔ ayiwa o tɛ baasi n'i ye duwalen turu mɛ an ka mɔgɔ parce que fɔlɔ cɛkɔrɔbaw tun t'a fɛ duden ka kɛ nafolotigi ye ka kɔn cɛkɔrɔba ɲɛ o ye fɔlɔ mɔgɔw ka hakilina ye o la u tun b'a fɔ ko denmisɛnnin n'i ma se san 40 ma ko i tɛ duwalen turu kɔrɔ de bɛ kuma ninnu na bamanan cɛkɔrɔba ye nin ɲɛfɔ an ye ka ɲɛ o ko don bɛɛ don na ne balimakɛ n'i ye duwalen turu don yanni lahara jɔ don cɛ i tɛ fantanya kɛ duwalen ɲɔgɔnna n ko duwa yiri de duwalen duwaw ka le an fɛ duwa lena yiri min na duwaw donna yiri min o de ye duwalen yiri de i y'a faamu ne balimakɛ a yiri bɛ sɔn tile 7 ni nɔnɔ de ye tarabuden dɔ de bɛ ci ka yiri in turu ka tile 7 kɛ i b'a sɔn ni nɔnɔ n'i ye nɔnɔ dɔɔni funfun a na i bɛ sɔrɔ ka ji k'a kan i b'i jija i ka tile 7 sɔrɔ o de kɔnɔ
ne balokɛ ni yiri kuma sera ka cɔnɔ jigi o don de ala b'i ka fantanya papier fara k'a fili an bɛna tarabuden fɔ ne tɛ fɛn fɔ k'a tɔ to an bɛna tarabuden fɔ a bɛ turu don min na k'o don fa ye a bɛ kɛ cogo min na k'a bɛɛ fɔ ni cɛw cɛ ni maa o maa y'a kɔrɔbɔ an bɛ dati di ni y'a kɛ a bɛ kɛ Allahu akbar fɛn ninnu tɛ pɛtɛ ko ye an bɛna duwalen di a bonnew ma ne balimakɛ n'i taara jamana kɔnɔ i ka ɲɛnamaya k'o ye kamanagan fantanya b'i la walima banajugu b'i la walima i ma papiye sɔrɔ walima u bɛ ɲini k'i gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ jija i ka duwalen cɔnɔ bɔ a furaburu tɛ dɛ a cɔnɔ ye mun ye juru ninnu wala o ye duwalen cɔnɔ de ye n'i y'o caman bɔ e ka jija i ka susu mais fɛn min ka ɲi kosɛbɛ i bɛ digiɲɛ de ɲɛ digiɲɛ de tɛ jɔ n'i ye digiɲɛ dɔɔni kɛ duwalen cɔnɔ na k'a susu k'a ja k'a mugu bɔ k'a dɔɔni bɔ k'a kɛ nɔnɔ na k'a kɛ koliji la ka se ka tile 7 dafa la i ka diɲɛ a bɛ changer n'i ye kamanagantɔ ye kamanagan bɛ ban maa si tɛ nin kɛ duwalen na ko i bɛ cogo min na ko i ma bɔ ten o ma deli ka kɛ Allahu akbar Allahu akbar ne balimakɛ a filanan ye mun ye duwalen fara ɲini i ka duwalen lili bɔ i ka cɔnɔ in fana ɲini i ka bɛɛ fara ɲɔgɔn na i ka tobi i bɛna taa ji dɔɔni min ko dɛ e ka nɔnɔ dɔɔni ani li dɔɔni ɲama na i ka ko ni walayi o don de e bɛna fɔ ko adamadaw i ni ce mɔgɔw tɛ ka fɛn ninnu fana kɛ i b'a min bɛ ne courage ne décourager yɛrɛ ko in na i bɛ fɛn yɛrɛ fɔ o t'a kɛ n'u y'a kɛ ni tiɲɛ don walima ni tiɲɛ tɛ e t'o dɔn wa siga t'o la a ye cɛ in yɛrɛ to yen cɛ in yɛrɛ bɛ cogo min na a y'a to yen a ye min fɔ a y'o kɛ anw ni dɔnni tɛ taa lahara dɛ tiɲɛ don an ye nin fɛn ninnu kalan o de kosɔn ne y'a fɔ n ko ala e bɛ adamadaw dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛ kan ka na fɛn di ne ma ne ni diɲɛmaa tɛ se ka jɛ fɛn min na ka n'o kɛ Allahu akbar hali bina yiri kodɔn min di ne ma ne ka se ka dusukun dayɛlɛ k'a fɔ maaw k'a kɛ ka nafa dɔ sɔrɔ o de kosɔn foyi tɛ ne adama kɔnɔ ko ne bɛ min don ne mɔgɔ ɲɔgɔn na o tɛ yen don nataw la an bɛna se cɛ 30 ani turu 100 ani li 100 don nataw la an bɛna o kɛ i y'a faamu an bɛ bi ta jɔ dɔ kɛla i y'a faamu inshallah kuma ɲuman fɔ ko kelen o ka fisa ni kuma kunna fɔ ko kelen siga t'o la i y'a faamu siga t'o la an bɛ bi ta jɔ merci beaucoup Ala ta'ala sɔn. merci beaucoup Ala k'a dɛmɛ. nin waati in na ka foli ta ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ani jiri karamɔgɔ Adama Dawuda tun bɛ ɲɔgɔn bolo anw fɛ Sikaso kɛnɛdugu 223 Kolomo TV ka plateau sanfɛ a ka jɛmukan kɛnɛ kan dɔnni so n'a mako bɛ a ka nɛgɛjurusɔrɔ la a bɛ se ka taa le 82 89 99 16 tardi a ka nɛgɛjurusira nin ta an ka ja dugu ma Adama Dawuda merci beaucoup a m'a fɔ aw k'an bɛn jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan merci et à la prochaine fois